an bɛ ala barika da ala min bi dɔ yira an na sabula da kan ni tun ye jamanadenw ka laɲini kɛnɛya ko n'i y'a jateminɛ 27 ans tɛmɛnen an y'a fɔ discours kɔnɔna la k'an bɛna bayɛlɛmali dɔ kɛ kɛnɛya ko hukumu na ka kɛnɛyaso kura caman jɔ donc ala barika la o de baara daminɛla bi n'i y'a jateminɛ ni baara min na kɛ sisan a b'a to an ka jamanadenw tɛna degunba sɔrɔ kɛnɛya hukumu la n'i y'a ye arrondissement ninnu ne tun b'a fɔ fɔlɔ ko an ka commune olu yɛrɛ bɛna kɛ arrondissement sisan o arrondissement 7 ninnu ni dɔgɔtɔrɔsoba bɛna jɔ a bɛɛ kelen-kelen na a b'a to taga seginba o bɛna dɔgɔya parce que n'a jateminɛ fɔlɔ mɔgɔw bɛ taa Kati dɔw bɛ taa Ponge dɔw bɛ taa jamana yɛrɛ kɔ kan pour ka t'u furakɛ ni dɔgɔtɔrɔso kura min bɛna jɔ o bɛ kɛ jigiya ye min b'a to jamanadenw hali se tɛ minnu ye ka taxi ta k'u ka mobili ta u bɛ t'u ka arrondissement kɔnɔna la k'u furakɛ a bɛ kɛ sababu fana jamana bɛ wari min bila a ka wagaden kɔnɔ min b'a to jamanadenw tɛ u yɛrɛ furakɛ kɔ kan caman b'a fana bɛna b'o la an bɛ foli bila jamanadenw na ka foli bila ministre premier ministre gouvernement mɔgɔw ani maliyɛn fɛn ye timinanja kɛ nin baara la ka foli bila u bɛɛ la a nafaba wɛrɛ de ye min ye i b'a baara ka bon mais ala barika la a baara bɛna kɛ jamanadenw ka musaka de ye jamana kɛ jamana waganden wari min jamana waganden kɔnɔ a bɛna kura wari tɛna bɔ kɔfɛ ka na donc a baara bɛna kɛ hukumu saba la a fɔlɔfɔlɔ o ye n'an b'a fɔ o ma ko CSRF ninnu olu ba bɛna yɛlɛma ka kɛ hôpitaux district ye n'o banna yen hôpitaux district kura wɛrɛ fana bɛna jɔ mun bɛna kɛ kura ye o bɛna jɔ jamana fan caman na donc a sabanan ye u b'a fɔ ko hôpitaux régionaux o fana bɛna jɔ an ka région caman na mun b'a to hali bi jamanaden caman fanba bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na an bɛ foli bila ministre ye k'a fɔ a ka jija a n'a ka jɛɲɔgɔnw mun b'a to waati min fɔra waati min b'a to nin baara bɛ ban waati o ka jateminɛ o ka bato mun b'a to ni baara banna jamanadenw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ nɔgɔya cogo min na